bismillah. Jina shigi mɔgɔ ɲuman shigi. Tu kani du in kɛ ne lamini ta ye. Ni mana ko kɛ nin du in kɔnɔ, maa si kana se k'o bali. Cɛ kana se k'o bali, muso kana se k'o bali. Ni ne ye fɛn fɛn fɔ, bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ kumu, bɛɛ lajɛlen k'a datugu, bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ ci, bɛɛ lajɛlen k'a kulo ci. Ni ne y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ, maa si kana se k'a wuli ka bɔ yen. Tu. Maa y'a kɔrɔbɔ. I kɛra mɔgɔ ye wa, i kɛra jinɛ ye wa, e ta kɔni bɛ cɛn ni ko ye. Tono, ni mun ye? E ɲɛ bɛ mun na? I furamugu b'i bolo i bɛ n faga da la? Ni furamugu bɛ ne bolo ko ne bɛ n faga da la ko ne ka mun kɛ sisan? Tono, i tɛ sabali. E ɲɛ mun ye? E da b'o lakali mun na? Ka sabali mun na? Yɔrɔ ne ye ladimi i ka ko ninnu kun saga bɔ ne ma yɔrɔ? E mago bɛ jumɛn de la? A bɛ ɲɛ sira la wa? A kɔni bɛ ne ɲɛ sira la. Tono, e ni n fa ye balimama de. E bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ nin ye tan tɔ don i bɛ nin tɔnɔ de sɔrɔ. Halisa. I m'a fɔ k'an ye balimama de ye wa? Tono, n bɛ kuma kelen de f'i ɲɛna. Aw de ye sinji kelen ye. N'aw ye ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn kɛ tɔnbo ye yan nɔ, walahi a tɛ y'a ɲagama ye. Ayi Tono, ne kɔni ne tɛ se ka nin. Tiɲɛ yɛrɛ ne tɛ se ka nin. E tɛ se ka mun kɛ? Ayi ne tɛ se. E tɛ se ka mun kɛ? Est-ce que e kunkolo ka tɛmɛ? Ne bɛ e bila ci la e b'a fɔ k'e tɛ se k'o kɛ? Tono. Bon, i sɔnna i ma sɔn i b'a kɛ diyagoya. Ni minɛ. N'i ka nin minɛ i ka furuko b'a da fɛ. N'i ka furuko b'a da fɛ. A tɛ la. A teliya. Tono, nin ma ɲi sa. Jumɛn ma ɲi? Jumɛn ma ɲi? Fanta! Daga kasa de tun bɛ ne tun bɛ ka n'o de lajɛ sa. Fanta, ne ka daga! Walahi a kun kasa de bɛ. Tigɛ nin jam. Ne mun ye tigɛ kɔnɔ? Walahi ne ma foyi k'a la. Fanta, furamugu! Walahi ne ma foyi k'a la walahi. Fanta, ne tigɛ ne la koyi. N fa, furamugu ko mun? Ne de y'a bila a la. Lamini, nin ye ka baara de. Kosɛbɛ. I ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i ka se ka ne faga. I dɛsɛr'o la f'i bɛna furamugu kɛ n ka na na, o tɛ? Lamini, i tɛ se ka ne faga. Walahi ne fagali se t'i ye. N fa dɛ, i b'a dɔn ne tigɛr'e la. Ka d'a kan ne tun ma bɔ, e tun bɛ ne tigɛ maga ne muso la. Nka n'i tun y'a kɔrɔbɔ, i tun ma segin ni ko o ko ye, a bɛɛ n'ala cɛ o tun bɛ bɔ a la. Ne tɛna na e wele k'an bɛ taa mankan kɛ tribunal la walima commissariat non, ça o banna. N ye kɛlɛ de daminɛlen ta, duguma kɛlɛ. N ye kɛlɛfin de daminɛlen ta. N fa, ne ma e faga. E b'a nɔ fana i yɛrɛ la. Lamini, n'i ko k'i tigɛra ne la, walahi ne bɛ yɛlɛ i kan. Lamini, ne kɛra cɛ ye k'a fɔ k'i tigɛra ne la. N fa, n tigɛr'i la. Lamini, ne b'a fɔ k'i tigɛra ne la. Lamini, e fɛ k'e tɛ se ne la, Lamini. Walahi bilahi i tɛ se ne la. N fa, bilahi, i b'a dɔn ne b'e to yen fɛn dɔ de kama. Sinon ni m'i da jɔ a bɛɛ n'ala ni kira cɛ, bilahi kana kɔrɔbɔ. Lamini, walahi bilahi hali n'an taara ka segin e tɛ se ne la. N fa, ne tɛ n ta e ma sa. Ni ne ye n ta e ma. Ni ne y'i ci don o don, walahi dɔgɔtɔrɔ bɛ sɔsɔli k'i kun. Ah bon? Awɔ. N fa. Walahi i tɛ se ne la. I b'a dɔn ne tɛ n ta e fɛ sa walahi. Sabula ne ye e bana se u bɛna fɔ ko ni cɛ nin y'a kɔrɔkɛ bɔ k'a ban. Lamini, e bɛna nin kɛ ne de ma yan. Lamini, to. Lamini, walahi bilahi to. Lamini, walahi bilahi ne ye kalan kɛ n'i ko k'i b'a kɛ i bɛ sa. To n fa. Lamini, ne ye kalan kɛ n'i ko k'i b'a kɛ i bɛ sa. Walahi bilahi min mɔgɔ si deli k'i la a bɛɛ n'ala ni kira cɛ. Lamini, to. Lamini,
Lamine ne tɛ ne bɔ e ka ne makɔnɔ dɛ kana bɔ yan makɔnɔ ne taa n bɛna sisan i bɛna sɔrɔ yan n tɛ taa yɔrɔ si Lamine ne bɔra yan ne tigɛr'e la taa kana se n bɛna bɔ yan dɛ taa kana ne bougera ne tigɛr'e la kana bouger dɛ makɔnɔ yan e tɛ ne dɔn i tɛ wari dɔ i b'a ta kuma Basi t'i la kun. Ji dɔ d'i ma. Jiko ka ɲi. Jeliba, a gɛlɛyara dɛ. Ka gɛlɛya? Ne ye kojuguba de kɛ. Sɔgɔmada na ne cɛ de bɔra ni furamugu ye ka di ne ma. Ko ne k'a kɛ Amina nana. N kalela Ala la n ye n ban. Nka a ye n diyagoya de n'a tɛ ɲini ka n bugɔ. Ko fo n ka furamugu in kɛ Nana de. N kɛtɔ ko n bɛ furamugu kɛ Nana o bɛnna ni n burankɛ fɛnɛ bɔtɔla ye. Jeliba ne ye kojugu kɛ dɛ. N'i ma ɲa ne ma de. Hali ne tɛ se ka segin so kɔnɔ bi Ala ni maloya fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la i y'a fɔ cogo min na a gɛlɛyalen n'u ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Maa kɔni t'a fɔ k'i sɛgɛnna maaw ni ɲɔgɔn cɛla kuma la. Nka n kalela Ala la aw ka du kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla ne sɛgɛnna a kuma la. Jeliba ka n'o fɔ sa. Fanta, diɲɛ don o don kuma kura, diɲɛ don o don ko kura a bɛ kɛ sababu ye ka maaw ɲɛdɔn ɲɔgɔn na. E tɛgɛ tara saki de kɔnɔ soso cogo tɛ min na. Nka baasi t'a la, kuma ye ne ma wajibi ye ka d'a kan n kan ka kuma aw ka ɲamakala in ye. Ne m'a fɔ ne kumalen k'o bɛ fɛn bɔ a la. Nka n'u ye n ka kuma mɛn o de bɛ sɔn ka fusaya an bɛɛ lajɛlen ma. Wa n b'a dɔn u tɛna n ka kuma yɛrɛ mɛn ka d'a kan don o don n bɛ nin kuma kelen in de la. E bɛ se ka ne kɔnɔ yan komi i maloyalen don. N'i y'a kɛ ne yɛrɛ ye n tɛ se ka ɲɛ jɔ n burankɛ ɲɛ la fo ka diɲɛ wuli. Nka n bɛ taa n'a kɛra cogo min n bɛ segin ka nin sɔrɔ yan nɔ. Baasi t'a la. Sɔrɔ yan k'a ma la da la E m'a fɔ k'e ye cɛ ya? N fa, e m'a fɔ k'e bɛ se fɛn bɛɛ la? I b'a fɔ k'an fa. Ne kɛra cɛ ye ka wuli. Sabali tɛ cɛ. Wuli kɛ. A ka wuli cogo di? Jeliba i da bɔ nin na. N fa, Ala ni kira kama kana na sɔn nin ma. Lamine ye min kɛ e b'a dɔn wa? Lamine ye min kɛ ne ma bɛn n'o ye, ne bɛnna ne de ta ye. A mana gɛlɛya e ni Lamine ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo e man ka tɛ ka bere ta k'i b'a kɛ k'a bugɔ. Lamine bɛ sɔn k'i bolo kuru ne kama cogo di? N'a nin tora a la dun? Ne mago t'o da la. Ne mago t'o la. Mago t'o la dɛ. Aw yɛrɛ dama de bɛ yan n'aw ye ɲɔgɔn ban aw bɛɛ lajɛlen ta bɛ k'a la nimisa ye. I ka nin ma diya n ye dɛ. Nin ma diya n ye bi nin ma diya n ye sini. Bere in di yan nɔ. Nin di yan sa. Lamine. Lamine. E ka kɛ sabali bala ye. Aw nana nin ko kɛ mankan ko foyi ye Lamine. Juru ye juru sara ye ne y'a f'i ɲɛna a ma daminɛ fɔlɔ maa lankolon bilalen N fa. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na n fa.
aw bɛɛ lajɛlen de y'aw taw dusu fɛ du cɛkɔrɔba lankolon a ka fisa ni du cɛkɔrɔba tan ye aw bɛ nin mankan in fɛn fɛn la n'aw ka cɛkɔrɔba kun bɛ nin si tɛ kɛ n fa wuli an ka du so kɔnɔ i dalen ma ɲi kɛnɛma tan maa min man kan n'i sɔrɔ tan e ka ɲama wuli i débrouille ka wuli i débrouille ɲama i débrouille ka wuli débrouille. Ako barika den ni sɔgɔma duwawu den ni sɔgɔma nagama den ni sɔgɔma Danbɛlɛ ne y'o de fɔ n ko maa ɲuman tɛ bɛɛ ye bilayi i ni bi maa de bɛ jɛ miniti damadama i bɛ tigɛ a tigilamɔgɔw la nka kabini ne Danbɛlɛ jɛra ne ma tigɛ i la jelini jatigiya la kori baasi t'i la. Jeliba i solila ka don kan dɛ i ma taa sumunkɛyɔrɔ la bi yan. Danbɛlɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni ne bɛ taa denkunyɔrɔ la ne ni nin fini ninnu tɛ n taatɔ de kun don ci la n k'i jɔ n ka na bɔ i la ka sɔgɔmadafɛ foli bila i la. O diyara n ye kojugu. Furanna b'i bolo dɛ o tuma la madamu bɔra de. Madamu bɛ yen baasi foyi t'a la n yɛrɛ de b'a la k'an fari bɔ ɲɔgɔn na. Danbɛlɛ e kɔni t'a fɔ madamu bɛ so kɔnɔ e b'i biri k'a kɛ yɔrɔ fura ye o cɛ man ɲi dɛ. Jeliba i ye yɔrɔ fura nin y'a la ne bɛ minɛnɔgɔw ko hali wagati dɔ la ne bɛ so furan k'a jɔsi. Danbɛlɛ n'i kɔni b'a la k'o kɛ i tɛ ka ko ɲɛnɛman kɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ Mali de la yan fɛn dɔw bɛ yen o bɛnnen don jamana wɛrɛ maaw la ka tɛmɛ anw kan e b'a dɔn danbe bɛ yan fɛn caman bɛ yen a ka di buna hadamaden ye nka i tɛ se k'a kɛ a ka d'a kan an bɛ danbe de nɔfɛ an bɛ tagabolow nɔfɛ ni maa ɲɛnɛman dɔ nan'i sɔrɔ nin na a tigilamɔgɔ bɛ tigɛ i la dɛ kana na to k'i biri ka yɔrɔ furan k'i muso to so kɔnɔ ko ɲɛnɛman tɛ. Jeliba ni ne bɛ k'aw caman lafili jamana wɛrɛw ye jamana wɛrɛw ye Mali ye Mali ye an bɛɛ dama ka kan f'i k'a dɔn k'a fɔ furu sigilen don bɛnkan dɔw de kan ni muso sera ka ɲɔgɔn faamuya olu la ka ban baasi b'o la de. I ye min fɔ baasi foyi t'o la buna hadamaden ni muso bɛnna ko o ko la o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka furu sinsin nka f'i fana k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ baaraw bɛ yen muso baaraw fana bɛ yen i y'a faamuya. n y'o faamuya. Baasi t'a la. n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna muso jɔnya o ka fisa ni cɛ kɛnɛya ye. Danbɛlɛ e mana ko in kɛ cogo o cogo ne b'i faamuya ne kun nana foli bila i la. Nin diyara ye. Ni madamu nana i b'a fɔ a ye ko n bɔra yan. problème foyi t'a la. K'an bɛn. K'an bɛ Jeliba. Ok Danbɛlɛ. Tolo i da kasa bɔlen o ye tiɲɛ nka i ɲɛ kasa bɔlen i fagali ko b'u kɔnɔ. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? Yɔrɔ e bɛ fɛn bɛɛ toléré ne tɛ se k'o kɛ dɛ. N'a fɔra Lamini de bɛ bɔ f'a ka so ka ni e bugɔ yan nɔ komi e bɛ se ka yafa o la walahi muso ye fura mugu min kɛ ne ka na na walahi ne tɛ se ka yafa o la n bɛ taa convocation de tigɛ u fila bɛ t'u bo kɛ palan na. Fɛn o fɛn f'e de ka dimi don ne na est-ce que ni e kun jɔra e jɔya yɔrɔ la c'est nin dun ma k'an ta ye ne ko mun de la e tɛ se ka mɔnɛ bɔ ne na dɛ. Ami i tɛna faamu kɔrɔya kun ye ɲamajɔ de
fɛn min b'an ka du kɔnɔ ne de b'a dɔn. I sigi ko kɔrɔya kun ye ɲamajɔ de ye. N'i sara don min na kɛ i bɛna dɔn k'a fɔ ko jabila i bɛ ka balimaya min fɔ o tɛ yen nɔ. N'i ye ne salen o b'a yira k'a fɔ ko n sa waati de sera. E bɛ k'a ta ni dusu ye cogo min na ni ne y'a ta ni dusu ye ten an tɛ ɲɔgɔn faamu. O de la n ko n ko kɔrɔ kun ye ɲamajɔ. Ne dɔgɔnin ye mɔgɔ min ye ne b'a dɔn wa ne yɛrɛ ye mɔgɔ min ye ne b'a dɔn. Kumakan minnu fɔra ne ɲɛna ne b'olu bɛɛ dɔn. Donc an k'a to tan ni a bandon sera don min na a bɛ ban ten. Ni e ta bɛ ban kɛ ne ta tɛ ban n'Ala sɔrɔ nin kɛlɛ kelen nin an b'a sɛbɛn fo poliso la a n'a cɛ yarasa nɔgɔlen jɔlen filɛ nin ye fadenw ne sɛnɛ samara baden jugu singi jugu e bɛ bɔ f'i ka yɔrɔ la ka n'i kɔrɔkɛ bila walayi tout ne tigɛra e la ne ko e mun mɔgɔ de ye e bolo k'e jamanen de don wa han e bolo k'i bɔ bɛ tigɛ ni jele de ya i jamanen tɛ ko bilayi n fa de b'a tu la ne t'o mɔgɔ ye dɛ i y'a faamuya n'i bɛ se ko la kɛ i bɛ na ne de bugɔ n k'i ka na n bugɔ walayi e ti miiri e ye fuwari de ye barisa n'i tɛ fuwari kɛ i kun bɛna ne bugɔ sansan bilayi n k'a ye jamanen i bɛ se o de la o. Fanta. Fanta. Naam. Fanta. Ye Ami ka kumakan mɛn wa? Walima i b'a mɛn? Ami ye mun fɔ? J'espère qu'il tɛ kulugeren kɔni. M'a fɛ ka min kɛ sisan. Fɛn fɛn ka di ye da sago a fɔ n fa ma hɛrɛ bɛ si a bɛ tile. Ne Lamini de ko ten. Ngo t'i da ko ou bien i da ko n fa la. Ne de y'a fɔ hɛrɛ bɛ si a bɛ tile. Awɔ n kɔrɔ n fa ko don ne de ko ten. A tɛ la. Tɔnɔ ni ka taa n da sago fɛ e kɔrɔkɛ ma. Tiɲɛ na ne tɛ se k'o kɛ. Ne de m'e bila la. Ne kunkolo bɛ n kan da. Ne de kun tɛ n kan da la. E ma mɔgɔ wɛrɛ foyi wele f'i ka fuwarimuso. Ami. Ami. N'i ye cɛ ye na ne bugɔ n'i kɛ ne ka n'i ye cɛ ye. N bila sa komi ni e ye fuwari ne tɛ fuwari ye o. I y'a faamuya n'i ko fɛn o fɛn ne ko o de. Ami. Ne ko mun de sisan n filɛ i kɔrɔ bugɔ kɛ n filɛ i kɔrɔ. Ami. Cɛ tɛ bugɔ cɛ e ye fuwari ne tɛ se e la wa n ma bi da ye ne bolo n'i bɛna ne bugɔ de e k'a jɔ ne la i bɛ se mun la yɛlɛ kɔ na ne bugɔ kɛ na se ma. Ami tɛ wa? Na se ma. Ni e ye musokisɛ ye ne fana ye cɛ e ka s'a ma. Ne e ye cɛ e ka s'a ma. N fa Lamini. Bɔ ne ni Ami ni ɲɔgɔn cɛ n k'a da su place la. Lamini ni e fana ye yan tɛmɛ ne fana b'e kɛ su ye. Ne tɛ yan tɛmɛ sa ka d'a kan du in tilalen don e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ de. Ne tɛ dan sago nka i k'a bila hakili la an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye a ma daminɛ fɔlɔ maa lankolon bilalen ne bɛ ɲɛ